Vous n'êtes là, Algérie, Nord, non, le Coran fait là. Pourquoi Algérie tient à temps à Darado, le Coran fait là? Ou pourquoi Algérie ni Tchèlem de Anka? Ou m'bune là, Algérie kana bomanchum, anga tchenikala non, Algérie koulou berebera koulou kobatou, ou clara tout de vous a fait non, fena. Donc, ama femme. Oh, on est analysé chaman ki aouye kayela ka fako, Algérie be fait la kanyaman tout on fait, on ka déstabiliser les au kasa obé, fait Algérie be kisi, abe sera mulu ne ulugana siga on fait, anu for you wati temonona. Wati flona on a anya faye ka fako, Algérie be greni mina, de manière non fait, no ya da donc oui, accord d'Alger au manani. Amu ko Algérie qui fait malu koron fala malaka di mouma, minti aleka contrôle konala. Minni aleka pression tisse na dan a fait, malu koron fala ka doma. Donc Algérie boulou, ni tulu ou bien ni rebelou, moulu sera ka malu koron fala masaya sur ka tiga selon, à travers accord d'Alger ou femelle. Donc Algérie ni ulu sera benkan chamanke, malu koron fala ne. Parce que avoir accord d'Alger kongreko, ni koron fala ni accord appliquera nyama, ko koron fala misika, ni a kara région ne ka région présent sigi, au coup sur la tara, contre auquel il demande à voloyer. Patinara auquel il demande à voloyer, car sur le javana c'est là. Voilà comme c'est la gasa obe, ailleurs du jour na foloko, a pétrole na, a minereto, Algérie comme c'est la traité, météo sous ne réveillé, car sur la massé Bamako. Donc on de la coulou bella de l'info. Oh, fait mieux Algérie milieu de l'énergie. Ni à Toreko, Mohamed Akab. Mohamed Akab, allez, interview là, c'est fait. Allez, comment le faut, mine bien, comment son dit la conserve kayala kaf. Algérie intéressé, on conserve, mina, anda jamana la, mina, te fait, kata. Quand fait de manatu mina fana a te fait un cas de manaka qu'on fait là qu'a dit moi menti aller qu'à contrôle qu'on a fait mes ministres de l'énergie aller à faire interview dans c'est fait qu'au Algérie ka nini trois bella jelena voilà ça kabo 2024 qu'on a là qu'a tracé faut 2028 ma qu'au fait mié dollar wari à millions que maintenant ni ani binan fla koko do Mali ani Niger là investissement de dollars investissement du Corée du Mer et bien wardo ala warasa kaseka chine machine na ma iba na façon wa Algérie ko aller faire un warindo maline Niger la strad meneka ko hydrocarbure we du mer we du kolo dima ferme le meka du kolo pétrole bo la gaz bo la hydrogène mola to bela jeli mola donc du kolon na vraiment fait mon be non ni dima fondo Algérie ko aller faire ka investissement ke ka nyashi mole ni Niger ma dollar wari million ke menani ani binani ani fla oh aya fa fana ko mini mbara nun kera fait mi libi ko fait ka bi ka sabobie ko sur le plan géopolitique ko Algérie Guinée ko sobe parce que na le sera ka investir Cameroun so c'est comme si Mali pétrole ko Mali gaz ko Niger pétrole ko Niger gaz ko au Niger pétrole au Bolivie sénat Mali dum pétrole bebara kuma be sénat wana gazi fana kuma be sénat donc na le sera ka investir là ko au salaba che avec ça over avec Grion ou aller faire là-bas ta feri Europe avec Guinée Europe fana ça bla wala amurom na fa ça non Algérie be gazi taman feri Europe donc au Guinée bara donc on allait faire ça nike ko sur le plan géopolitique ko bu Guinée recevait donc Algérie ka nyilin watina wala c'est 442 millions de dollars ko investi Mali ani Niger levita ko fait voilà ça comment de la domaine mon nom nama foluma ko hydrocarbure ministre de l'énergie des info a interview là c'est fait interview mi Algérie presse chamaye a relé oh era ben mais donc quelle femme back mi ninde kava quelle femme back mi ninde parce que ministre mi fo côté à fa photo mena ça de le fente we fait une label 2024 dans la fente we fait une label ni moins dans le kono ou semaine te meden dans le coup fait label ne ku kana na fotele projet de mimbu boulot amena wa ou me fait ka demne 2024 de konala donc un projet kana bo 2024 là patala 2028 là ça de nina amber sandulu hake ou projet le do sandulu sanan hake ou projet de donc voilà au projet de blalem bu bouré amena donc voilà du mais encore qu'on applique là Algérie ni c'est moi ani telo sur lu kumenim benake on indorante donc Algérie ni ulu kumenim barake kolon fela indu jura na felo ko miteme ulu ni noje donc wole là apuku kele kanake kana malfata kana malfabla kana nyetara tu malfala kana nyetara tu kele kana nyetara tu fuila fama si ana bega dana na de mala kolon fela ka dini mo wondum kuno te kana nyetara tu fuila
o bɛn u ɲɛtaga bɛɛ y'a faamu sisan u ɲɛtaga ye u ɲɛtaga sugu min o t'a ma ɲɛtaga dɛ o y'ale yɛrɛ ka ɲɛtaga ye parce que n'o kɛra an ka jamana kɔrɔnfɛla a pétrole ni a gazi o la ale bɛ se k'o négocier ninnu fɛ an ka jamana dugumana a pétrole n'a gazi ale ni ninnu bɛ partenariat kɛ facilement donc min ka d'a ye a b'o sɔrɔ a ko la ɔ komi o ma sɔrɔ sisan a ye bagabaga kɛ o ma sɔn ka menaces kɛ o ma sɔn ka taga conseil de sécurité la o ma sɔn ka taga non alignés ka sommet la o ma sɔn ɔ union africaine ka sommet bɛ yen le 17-18 n b'a la a bɛna don kurutu la tuguni halisa walasa an ma segin na o ma se ɔ mali yɛrɛ ko siɲɛ kelen ko fɛn min accord ye k'ale y'a papier fara siɲɛ kelen donc Algérie yɛrɛ da tɛna kɛ an ka jamana kɔrɔnfɛla n'a tebila foyi la donc sisan Algérie bɛna na ni investissement kɛ cogo di a bɛna na investissement kɛ ni jɔn sisan ni miliyɔn hakɛ ye a bɛ bɛn an ma CFA miliyari caman a bɛna kɛ ni jɔn ye est ce que an ka jamana kan ka da Algérie la ka partenariat kɛ ni Algérie ye hydrocarbures ko la bilen nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Algérie kelen kɔfɛ k'a tɛgɛ di a yira faransi kelen kɔfɛ an bɛna don biométrique ko min na sa faransi kelen kɔfɛ ka nin k'an ka donniw na an bɛ sɔn ma an ka hydrocarbures ko Mali ni Misɛri bɛ sɔn tuguni k'u ka hydrocarbures ko k'o partenaire clé kɛ Algérie ko Algérie de bɛna o bɔ a bɛna don da a bɛna kɛ tan an ka gazi ko an bɛ sɔn ka o Algérie yɛrɛ da bɛna don fan dɔ la Algérie da donna an ma fɛn kelen min na depuis indépendance fo bi o t'an ma kɛlɛ ko ye an ye bɛɛ sɔrɔ wa ayi an ye bɛɛ sɔrɔ wa ayi rébellion banna ayi terrorisme banna wa a ma ban ɔ bamananw b'a fɔ ten k'an ma fɛla kunun ta yɔrɔ la ko siɲɛ fɔlɔ de ja siɲɛ fɔlɔ min tɛmɛna ni dɔgɔjɛ o kɛra cogo di san 60 kɛlɛ ma ban wa o san 60 n'a yɛrɛ bɛ dafa waati min na ɔ i nana yɛrɛ ko n'anw ma tugu yɛrɛ fɔ sisan ko i bɛ guerre civile wuli anw fɛ ɔ sisan i dɛsɛra o bɛɛ la sisan i bɛna taga ɲini sira jumɛn de fɛ sisan k'i bɛna na investi anw ka hydrocarbures la pour quel motif ɔ n'an y'an ka hydrocarbures fana n'anw sɔnna ka partenariat kɛ anw ni e ni ɲɔgɔn cɛ o la o fana bɛna la laban cogo di o kɔlɔlɔ min nana kɛ mun ye Donald tɛna n'a tigɛ an na Donald tɛna n'a tigɛ an na ou bien Donald tɛna na i tunaya fan nɔfɛ donc an ka jamana kɔni salama an ni Algérie yɛrɛ de man tɛ ka partenariat fan wɛrɛ fɛ dɛ mais an ka jamana ni ma fɛn foyi tɛ yen k'a bila ka da Algérie la min na tuguni kan donc Algérie ka mankanba in bɛɛ tun ye a b'a ye bon imaginez ko le Sahel est pauvre le Mali est pauvre donc vous avez compris maintenant a ye rébellion kun faamu sisan aw ye terrorisme faamu sisan Mali Burkina Niger a ye rébellion n'a terrorisme a b'a faamu à travers ça terrorisme le rébellion na kun tun ye jumɛn ka yɔrɔ in minɛ an na k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma olu ka a dugu jukɔrɔ pétrole n'a gaziw n'a fɛn wɛrɛw bɔ ani sanupɔ minnu bɛ sen na sa rébellion fana na kun tun ye walasa k'a minɛ k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma o kun y'a minɛ donc mɔgɔ wɛrɛ tun b'u k'u ja la ɔ sisan an sera k'a minɛ rébellion ni terroristes la an fana kan ka ɲini la waati min na k'a jabɔ waati min na o mɔgɔ kelen min ka tila ka segin ka na tuguni k'u bɛ fɛ halisa k'an ka b'u ma sira wɛrɛ fɛ e y'a nin ko bɛ da e dari fo dɔrɔn ma koyi ne t'a dɔn ne yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ ala ja bɛ sɔn ka gɛlɛya k'a fɔ k'a bɛ taa nin fɔ Mali ɲɛmɔgɔ ye kɔ mbɛlɛ la n'a b'a courage sɔrɔ k'a bɛna taga nin fɔ an ka autorités ye a bɛna courage bɔn k'e bɛna na b'an ka autorités fɛ bon vraiment aw ka hydrocarbures ko a ka gaz ko a ka pétrole ko bon société dɔw b'an bolo an bɛ fɛ a ka fɛɛrɛ an ka société ma an bɛ fɛ a ka marcher dans notre u yɛrɛ bɛna la ja sɔrɔ cogo jumɛn ka nin fɔ ma fɔ dɛ c'est là c'est cette question que je me pose quoi est-ce que on nana se ka ja yɛrɛ sɔrɔ fɛnɛ fɔ an kɔni bɛ yan on va voir mais encore une fois de plus minnu tun ko ko Algérie sɔrɔdasi kelen bɛ se Mali sɔrɔdasi 200 la minnu ko ko Algérie avion kelen bɛ bɛn Mali avion 200 ma minnu ko Algérie char kelen bɛ bɛn Mali char 1000 ma wa minnu yɛrɛ tun ko ko an n'an ɲɛ tun bɛ Algérie kɔrɔ k'a b'an ɲimi ɔ Algérie filɛ ka bɔ kɛlɛ fan fɛ sisan a bɛ ka na sɔrɔ fan fɛ a bɛ k'i munumunu ka na fan wɛrɛ fɛ tapage min fɔ o ma fɛn ɲɛ maintenant sisan a bɛ tile sɔnna k'a ɲɛfɔ ko in ɲɛ bɛrɛbɛrɛ ye min ye a bɛna fɔ sisan ko in bɛɛ kun ye min laɲini ye min ye a bɛna fɔ sisan ɔ a filɛ nin ye k'a fɔ sisan ɔ nka a ma fɔ a fɔyɔrɔ la fɔlɔ sabula a y'a fɔ Algérie de journal dɔ kɔnɔ sisan an bɛ k'u kɔnɔ u bɛna n'a fɔ yan waati jumɛn ale bɛna n'a fɔ yan cogo min na on attend ça n'o kɛra don min na lafiya la n b'i fɔ o la an b'o fana fɔ la aw yɛrɛ ɲɛna video y'a partage kosɛbɛ an bɛna don souveraineté numérique kɔnɔ an ka jamana hakili jiginna waati dɔ kɛra la a fɔ fɛn min ma ko recensement min kɛra à caractère électoral
Moye ala veki akela wati mina jamana kona bela jelen bada wati malian ko misra papier kunye ko chama yi bangatala parce kuni tala ko kosa fe ni mena kila obini keta mo to fɛnw de noirati la chama banala avec moi o kɔfɛ problème filanan kɛra jumɛn ye o ye mɔgɔ caman bɛ yen olu yɛrɛ avec kɛ mais u bɛ avec kɛ waati min na a ma kɛ ni lucidité bɛɛ c'est-à-dire maa kɛ n'u sɛbɛnna ko ye donc u b'u janto u tɔgɔw la u b'u janto u jamu na u b'u janto u sigiyɔrɔ la u b'u janto hali u âge la donc dɔw yɛrɛ kɔni taara dɔrɔn ka taara wolosɛbɛn dɔw dilan parce que wolosɛbɛn min tun b'u bolo m'o ye u b'u teliya ka taara wolosɛbɛn dɔw dilan ka na avec kɛ n'a ye bɛɛ lajɛlen b'an ka jamana a papier ko cogoya dɔn o dɔw yɛrɛ tun bɛ yen nɔ olu y'a kɛ mais a kɛlen kɔfɛ u taara u yɛrɛ sɔrɔ jamana wɛrɛ la jamana min ni u taara yen nɔ u ye statut wɛrɛw ta dɔw tɔgɔ fa yɛlɛma donna dɔw tɔgɔ donna dɔw ayi yɛlɛma donna dɔw si la dɔw yɛlɛma donna dɔw fɛn la donc nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a kɛra gɛlɛya min maliyɛn caman kun mago bɛ a la walasa correction bɛ se ka don u ka alavɛki la cogo min na walavɛki ko de labanna ɲina la donc numéro d'identification nationale maliyɛn caman kun bɛ fɛ ka yɛlɛma don a la mali kɔnɔ ani mali kɔ kan maliyɛn lɛsɛrɛlu dɔrɔn tɛ hali minnu bɛ yan donc caman kun bɛ fɛ ka yɛlɛma don a la donc o yɛlɛma ye mɔgɔw y'a laɲini faransikaw bɔra ka manifester fo ka gɛlɛyaw dɔ la ka kɛ kɛlɛw ni fɛn camanw ye jamana fan wɛrɛ fɛ man caman kɛra ko maliyɛn ni lɛsɛrɛlu sɛnɛlen don nin ko in na wa ko solution jumɛn bɛna la sɔrɔ a la fura ma se ka sɔrɔ a la an bɛ y'an yɛrɛ ɲininka ko mun na ko fura tɛ ka se ka sɔrɔ nin ko in na o jaja problème min ye base de données minnu bɛ yen données minnu tun bɛ yen n'o ye kibaruya min bɛ an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka alavɛki in kɔnɔna la n'o y'an tɔgɔw n'an damuw ni an woloyɔrɔw ni an siw ni a tɔw bɛɛ lajɛlen olu minnu b'a kɔnɔ o tun ti jamana ka bolo kan o tun bɛ société privée dɔ de ka bolo kan société bɛ France donc an b'o se k'a yɛlɛma fo o société de k'a yɛlɛma o société dun fana tɛna la sɔn ka fara anw kan ka papier falsifier parce que mɔgɔ caman fana bɛna na papier yɛlɛma olu b'o faransi kelen de la donc o société kun kɛlen don k'i ban ka tugu o la tuguni an ka élection fana kun bɛ kɛ ni o papier kelenw de donc gɛlɛya fɔlɔ ye jumɛn u ye fili bɛ mɔgɔ minnu ta la olu dɛsɛlen kun don ka corriger minnu fana bɛ yen nɔ hali ni fili t'a la sa n'u sigiyɔrɔw falenna n'u ka donnaw falenna olu fana yɛlɛma min bɔ a la an ka tugalen bɛ o fana kun tɛ se ka kɛ donc maintenant olu ye k'a kɛ solution mali la ni n'a yɛlɛmana ka kɛ problème ye ɔ an bɛ keleya kɔnɔna la an ma se ka fura sɔrɔ ɔ gɛlɛya filanan nana don a la waati jumɛn waati min na ni transition ko ko a bɛna taa kalafili la o société min bɛ yen nɔ ni kunnafoniya ninnu bɛ bolo n'o ye base de données a fɔra ko o société in ka na ni o base de données ye an bɛna an ka kalafiliw labɛn ale kɔni ko k'a t'a di jamana ye fɛn bɛɛ kɛ a ko k'a t'a di wa ko k'ale ka miliyari 5 yɛrɛ bɛ yen nɔ ko k'o sara o jamana taara sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ an ni nin jamana in bɛ kɛlɛ la u ko fo ka fitinɛ wuli an ka jamana kɔnɔ ɔ ni kunnafoniya in bɛɛ b'olu de bolo o kunnafoniya kelen min b'olu bolo an ka tila k'o kunnafoniya in t'olu bolo ka sɔrɔ k'o kunnafoniya in ta ka taa kalafili kɛ n'o ye ni kalafili banna ni min y'an sɔrɔ o la an y'a san dɛ o ye fɔlɔ filanan ye jumɛn jamana nana ye k'a fɔ ko o marché yɛrɛ tɛmɛna cogo min na fili dɔ b'o la ka bon hakili ma n'an nana an tu ka wari bɔ k'a di ninnu ma an yɛrɛ bɛ sɔn ka taa kaso la sini ma sinikɛnɛ ma élection kɔni bɛ kɛ mais a laban an bɛ taa pôle économique la donc jamana ko k'a ti se ka continuer n'o fosi in olu fana ko t'a ci donc jamana ko ma u ka mot de passe di an ma an bɛna lajɛ an bɛ se ka bɛɛ yɛlɛma cogo min na u ban ka mot de passe di bref u y'a ta otage la jamana fana ko ko a ka t'u bolo yen ale tɛna wari di ale tɛna don ni ale kɔni tɛna na t'o bolo yen an b'o kamana gan na ja maliyɛn dɔw y'o kibaru mɛn k'a fɔ ko société dɔ bɛ yen nɔ faransi o y'an ka donnaw ta otage la a bannen don k'a di an ma a ma sɔn ka mot de passe di an ma o dun ye ingénieur de don ingénieur dun fana b'an fɛ mali la olu maliyɛn minnu don mɛ olu ko nin kuma in ye maloyala ko ye maliyɛnw ma nin ye maloyala ko ye mali ingénieur ma a k'a fɔ ko ale faransi bɛ nin gɛlɛya la faransi société dɔ ka anw ka wolosɛbɛnw ta otage la k'a t'a di an ma anw dun ye ingénieur ye anw ma se ka o minɛ o la anw ma se ka foyi kɛ ko ye maloyala ko ye o mɔgɔ ninnu de farala ɲɔgɔn kan ka taga se minisiri ma n'o ye ministre de l'administration territoriale k'a fɔ ko an ye nin kibaruya mɛn ko ni samasamani b'an ni ninnu cɛ tiɲɛ yɛrɛ la anw maloyala ni de sera ka to ninnu bolo n'anw ma se ka ninnu minɛ k'a di tiɲɛ na anw fana ka ingénieur nafa tɛna kɛ a la donc anw bɛ labu di
k'a fɔ ko nin base de données ninnu an b'a ɲini tɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka minɛ ka na n'a ye k'a di an ka jamana ma wa a tɛ dɔrɔmɛ minɛ jamana bolo a la o y'a sɔrɔ société dɔ tun bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛɛ tun taara proposition kɛ k'a fɔ ko olu bɛ se ka base de données ninnu u bɛ se ka mot de passe ɲini ka na di an ma u bɛ se ka base de données minɛ ka na di an ma mais faut que jamana ka miliyɔn wɔɔrɔ d'u ma o ka jamana to kɔnɔna la ala nana n'a ka na ye maliyɛn dɔw ye hakili ɲuman sɔrɔ ka fasoden ɲuman ye kama faso kanu kama ka wuli ka to ko miliyɔn wɔɔrɔ ka to olu b'a kɛ fu falati walasa dɔrɔn ka dimi bɔ jamana na wa ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya di an ma an ka sɛbɛnko sira fɛ jamana ye sira d'u ma sira dil'u ma dɔgɔkun 3 kɔnɔna la mot de passe minnu bɛ yen nɔ ni an dɛsɛlen b'olu k'u sɔrɔ an général wulila k'u jɔ sen kan u bɛ baara kɛ tile fɛ u bɛ baara kɛ su fɛ u bɛ baara kɛ tile fɛ u bɛ baara kɛ su fɛ fo ka taga tile kelen kelen na serveur kelen kelen bɛ yen u y'a bɛɛ lajɛlen kelen kelen mot de passe daraki ninnu na ka na n'a bɛɛ lajɛlen o ma dan daraki ma dɛ u kɛlen ka mot de passe daraki ninnu na u sɔrɔla ka don données ninnu yɛrɛ kɔnɔna san na ka a baara kɛcogo yɛrɛ yɛlɛma ka application yɛrɛ kɛcogo yɛlɛma fɔlɔ application n'i tun b'a dayɛlɛ e tun bɛ miniti 45 de kɛ walasa a ka se ka dayɛlɛ dɔrɔn o de la a tun bɛ taga a ka dɔ korofina de bɛ fajiri parce que yanni a ka dayɛlɛ dɔrɔn miniti 45 bɛ kɛ o bɔra o kɔnɔna la olu ye sera ka a dayɛlɛ sisan nɔ u y'a to ka yɛlɛma olu ye kɛ a ka kɛ miniti 45 a ka dayɛlɛ miniti 10 kɔnɔna la sisan olu ye baara kɛ a bɛ dayɛlɛ miniti 10 kɔnɔna la u ma dan o ma n'a nana datugu yɛrɛ fo a ka heure 4 de kɛ fɔlɔ faransi a tun bɛ faransi bolo waati min na pour que a bɛ se ka dayɛlɛ fo a ka se ka heure 4 de dafa a ka sɔrɔ ka dayɛlɛ olu ye baara fana kɛ tuguni parce que aw ka jateminɛ aw t'a de bɛ fajiri ala fɛ kɛ yɔrɔ la korofina olu bɛ miniti 45 kɛ fɔlɔ yanni a ka se ka dayɛlɛ n'olu tilala baara la olu ka heure 4 ta k'a datugu sini ko kana ta ka baara kɛ a tɛ kɛ gɛlɛya a datuguli olu y'o bɔ heure 4 na ka na n'o ye miniti 30 la wa ka tila ka min ka bon n'a bɛɛ ye ka a kɔnɔ fɛn bɛɛ ne ka wolo sɛbɛn fɛn minnu sɛbɛnnen b'a sanfɛ e ta fɛn minnu sɛbɛnnen b'a sanfɛ an bɛɛ lajɛlen ta fɛn minnu b'a k'a bɛɛ salo ka bɔ faransi ka na n'a bila mali ka bolo kan a b'anw de bolo sa min ka di an y'an b'a k'a la mɔgɔ tɛ se k'a yɛlɛma mɔgɔ tɛ se k'a sumɛ ka na n'a di an ma o la sisan ne ye gɛlɛyaba 2 min fɔ n'o ye jamana bɛ se k'a jateminɛ sisan fili kun bɛ mɔgɔ minnu ta la olu bɛ corriger cogo di jamana bɛ se k'o politiki ta sisan minnu tɔgɔ tun ma sɛbɛn ta ɲɛ u bɛ sɛbɛn cogo di jamana bɛ se k'o filikɛla minnu si la olu bɛ labɛn cogo di jamana bɛ se ka a labɛn sisan olu kama sabula bi bi in na sisan a b'an bolo wa jamana yɛrɛ bɛ se ka taa kalafili la sisan kalafili min bɛ kɛ sababuya ye ni kalafili bannen kɔfɛ mɔgɔ dɔ tɛna na fɔ an ye ayi a ye kalafili kɛ ni fichier min ye a ma ɲi su 200 b'a la denyɛrɛnin 300 b'a la mɔgɔ minnu yɛrɛ tununnen don olu 7,000 b'a la mɔgɔ tɛ se k'o fɔ bilen parce que a fichier bɛ anw yɛrɛ de bolo sisan donc a min ka d'anw ye sisan ma anw b'a labɛn ka ɲɛ n'anw ye kalafili kɛ n'a ye mɔgɔ tɛ se ka taa fɔ k'i bɛna tiɲɛni k'a la wa an nana yɛlɛma hɔrɔnya fana sɔrɔ maliyɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛn a tɛ jamana wɛrɛ bolo bilen a b'anw yɛrɛ bolo sisan ninnu taara o baara la o baara kɛlen k'o ban minisiri Ablaye Mayiga farala olu de kan ka taga n'u ye président fɛ yen ko président i ye laɲini min kɛ n'u y'a k'an ye fu o filɛ nin ye u sɔrɔla ka kuma ta ka président fo ka jamana fo min nana ni a ye min ye dusu don fana ka nin baara in kɛ u y'o ɲɛfɔ wala o fana tɛmɛlen kɔfɛ nafa min ni nafa min b'a la u y'u ɲɛfɔ président b'o kuma diyara ye président b'o k'a tɛ danni mɛn dɛ président ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ko dɔ kɛ jamana in ye olu b'a dɔ ye mɔgɔ mɔgɔ n'i ye ko dɔ kɛ jamana ye olu fana b'o ko dɔ k'i o la président sɔrɔla ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma u ye ni fasoden ɲuman ye baara min kɛ u ye jamana bɔli min kɛ bolo la u ye jamana kunna wololi min kɛ wa u tilala ka jamana kanu minnu bila ka nin baara in kɛ fu k'a sɔrɔ dɔ tun kana miliyari 6 de minɛ a sababuya la wa jamana kanu minnu ye nin kɛ fu k'a sɔrɔ hali jamana yɛrɛ ma taga miliyari 5 fu sara parce que jamana tun na taga miliyari 5 sara o ye fu ye ka tila ka miliyari 6 bɔ walasa an bɛ se ka a labɛn cogo min na tuguni donc miliyari 11 u sera ka sababu ye ka jamana kisi miliyari 11 bɔli ma o tila ka kɛ sababu ye k'an kisi élection kɔfɛ kɛlɛ ma o tila ka kɛ sababu ye k'an ka tuwarankɛ minnu bɛ kɔfɛ olu ka papiye ko ni nin ko taara ɲɛ o fana nɔgɔyali ninnu kɛra sababu ye ka na ni o fana ye
tiɲɛ yɛrɛ la mun bɛ foli ka kan dɛ mun bɛ foli ka kan dɛ n'a sɔrɔ ni mɔgɔ y'i jɔyɔrɔ fa jamana ko la mun ye dɔ kɛ dɛ n'a sɔrɔ ni mɔgɔ ye jamana kanu ni baara ye a ninnu ye jamana kanu yira n'u ka baara ye dɛ n'a sɔrɔ ni mɔgɔ ye jamana bila sanfɛ ka tɛmɛ wari kan ninnu ye jamana bila sanfɛ ka tɛmɛ wari kan dɛ sabula ka jɛ miliyari 6 kɔ k'a kɛ fu fɔlaki wa ka tila ka su ɲɛ la u bɛ si u ɲɛ na ka nin baara kɛ o ni bonya ka kan dɛ o jamana kɔni y'a tɔ la président ye jamana tɔ la a ye jɔnjɔnw d'u ma a ye médailles d'u ma a jamanadenw yɛrɛ kan na dun fêter jamanadenw yɛrɛ kan k'u ka jɔnjɔn di ninnu ma hali n'a sɔrɔ ni président a di jamana tɔgɔ la wa ministre min fana n'o ka leadership sera kan parce que n'i ma da ministre fana la ni ministre fana ma wuli ka dɔ kɛ ni ministre fana tun n'a kɛ ko fɔ ale ka nafa dɔ sɔrɔ a la parce que mali kɔrɔ la waati dɔw la tun bɛ kɛ o n'a minnu mali kɔrɔ la ninnu minnu wuli ka la k'u b'a kɛ fu ye ministre tun bɛ ban fu ma parce que n'a kɛ fu ale tɛna fɛn sɔrɔ la ka taara di mɔgɔw dɔw ma olu k'a kɛ miliyari 4 wala o miliyari 1 ale yɛrɛ b'o ta an ka mali kura ministre colonel Abdoulaye Mayiga ko ayi ale t'o kɛ a y'a di fu mɔgɔw ma u y'a dilan fu ale ye tɔgɔ sɔrɔ a la olu fana ye tɔgɔ sɔrɔ a la ministre fana ka n'a fɔ n'a ka jamana dama ka n'a fɔ sabula fɔlɔ mɔgɔ tun bɛ bɔ maliyɛn tun bɛ bɔ Amérique maliyɛn tun bɛ bɔ Faransi maliyɛn tun bɛ bɔ Espagne Canada ka na n'u ka projet ko n'an bɛ nin kɛ jamana ye jamana tɛ fɛn sara dɛ wa a bɛ tila ka nafa lase jamana ma ministre b'a fɔ ko 10% ou bien n'u m'a fɔ ko 10% u b'u lamunumunu k'u munumunu parce que n'u y'a di o tigi ma o tigi bɛna n'a kɛ fu olu tɛna fɛn sɔrɔ la u b'a préféré ka taa di mɔgɔ dɔ ma min bɛ wari minɛ wala wari minɛ olu bɛ dɔ sɔrɔ la nka colonel Abdoulaye Mayiga ko ayi jamana bɛ wari ɲɛ a ka fɔ ko olu sera ka nin baara in kɛ o kanu o bonya b'olu fa ka tɛmɛ wari kan vraiment colonel Abdoulaye Mayiga fana n'a ka jama k'a ka fuya sabula waati dɔw la fu tɛ dɛ walayi bilayi waati dɔw kɛra la n'i kun ko k'i bɛna nin kɛ tant que ni ministre taa sɔrɔ a la ka n'i yɛrɛ sɛgɛn i y'o munumunu dɔrɔn cɛ i bɔ yen nka filɛ minnu y'a kɛ olu y'a kɛ fu ministre fana ko awɔ jamana yɛrɛ mago bɛ nin de la sabula an tɛna dépense fu kɛ an fɔlɔ ministre dɔw n'i kun nana ko fufu olu tɛna fɛn sɔrɔ la u b'a fɔ ko tɛ o la colonel Abdoulaye Mayiga fana kan ka fɔ kosɛbɛ ale fana sɔnna ka danaya da o kan an b'ale fana fo ninnu fana ye nin bɛɛ kɛ parce que u dalen don jamana de la dɛ ni jamana kun tɛ jamana jɔlen ye mɔgɔw tɛ sɔn ka jɛ miliyari 6 kɔ dɛ o la n'i ye ɲɛmɔgɔ sugu dɔw fana ye jamana kɔnɔna la olu ka baara kɛ baara cogo sugu dɔw la a bɛ diya i ye i t'i ni di jamana ma wa a bɛ diya i ka baara kɛ jamana ye fu n'a sɔrɔ u kun ɲɛ b'a la Assimi bɛ k'a cɛ ka poche fa n'u kun ɲɛ b'a la colonel Abdoulaye Mayiga bɛ k'a cɛ ka poche fa foyi kun t'u bila u b'a fɔ k'u b'a kɛ fu mais u ɲɛ b'a la jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ direction mun b'u la hakilila mun b'u la jamana kanu mun b'u la baara mun b'u la jamana ye o bɛɛ c'est-à-dire jamana ɲɛmɔgɔw ka baara min kɛ a bɛ jamana kanu bɔ jamanadenw tɔ la wa ka baara kɛ jamana ye a b'a kanu bɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen na jamana ɲɛmɔgɔw fana kan ka fɔ la kosɛbɛ parce que ni danaya tɛ jamana ɲɛmɔgɔ kan mɔgɔ si tɛ baara kɛ jamana ye fu ni jamanadenw tigɛlen don jamana ɲɛmɔgɔ la mɔgɔ si tɛ baara kɛ jamana ye fu n'a sɔrɔ ni jamanadenw ɲɛ b'a la jamana ɲɛmɔgɔ bɛ k'a cɛ k'a k'u kun de jamanadenw tɛ sɔn ka baara kɛ fu nka n'u ɲɛ b'a la jamana ɲɛmɔgɔ tɛ k'a cɛ k'a k'u kun u b'u k'u yɛrɛ di su fɛ u b'u k'u yɛrɛ di tile fɛ wa u bɛ ka baara kɛ ka jamanadenw nisɔndiya faso kanu bɛ jamana ɲɛmɔgɔ la wala jamanadenw yɛrɛ bɛ to k'u sigi k'u miiri de ne ko ne yɛrɛ bɛna chance sɔrɔ waati jumɛn na ne yɛrɛ bɛna se ka ko dɔ kɛ jamana ye ni ingénieur ninnu y'o baara de kɛ sisan u fana y'u jɔyɔrɔ fin jamana kɔnɔna la donc an b'u fo kosɛbɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka ni ingénieur ninnu fo ministre min kɛra sababu ye ka na n'u ye an b'u fo président min fana sababu la n'u nana an b'u fo jamana min fana sababu la n'u nana kɛ an bɛ dugawu kɛ jamana ɲɛ halisa